Bamanyari chen muso demsen mabakoroba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn ni waati na an b'a fɔ ɲɛna min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sera sɛbɛn minnu ni an bɛ an da don olu la dongo don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana se sanga 30 ka daw ka fo ka se a kanɲɛ 10 ma min bɛ tali kɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma laada an ta wuli fiyewu an sigira kumaso kɔnɔ yan a balimakɛ Amadu Jalo kumaso kɔnɔ laada la min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna aw bɛɛ ni sɔgɔma san sumaya in na bɛɛ mɔgɔ wulila ka bɛn ni san sumaya sɔgɔmada in na caman dalen don dɛ sɔgɔmadafɛ wulili a ma nɔgɔn nka an bɛ dugawu kɛ jamana in hali bi Ala k'a basigi Musa i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don kunnafoni gafew kɔnɔna la. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an b'an da don la limana o ye min bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko siga bɛna bɔ min bɛ tali kɛ gouvernement min ni o ye Mukutari Wane ka gouvernement filanan ye limana a jira k'a fɔ gouvernement filanan in siga t'a la bilen a bɛ sɔn ka sigi sabu maaw kun sigan bɛ maa minnu ka doni la ko siratigɛ la ni o ye fanga sinamatɔn kɔrɔ ninnu ye i n'a fɔ URD n'a ɲɔgɔnna ninnu a jira k'a fɔ ko olu sen bɛ sɔn ka ye min ye gouvernement kura natɔ in na yɔrɔ URD ni y'ale fɔ ka ban Ala ma hinɛna Sumela Sise la ale de kun ye fanga sinamatɔn ɲɛmaaba ye limana ko u bɛ sɔn ka ye gouvernement kura in kɔnɔna la nka hali n'a sɔrɔla limana u ta ma kɛ kuma ye kuma min ni maa bɛ se ka o ta u da la k'a fɔ u bɛna don gouvernement in na nka u bɛ ka u yɛrɛ kɔlɔsi fɔlɔ o tɛ ka a ko kɔni kɛ kuma caman ye k'a fɔ aya an bɛna don gouvernement kɔnɔna la nka limanaw min ye sigana minnu bɛ yen ni olu bɛ senna a jirala k'a fɔ ko min ye gouvernement kura min n'o bɛna sigi ni Mukutari Wane bɛna bila o ɲɛmaaya la a jirala k'a fɔ a bɛna kɛ gouvernement dayɛlɛlen bɛɛ lajɛlen bɛna don a kɔnɔna la ɲinɛ tɛna kɛ maa kɔ nka gɛlɛya kelen min b'a la soir de Bamako ka fɔ la limanaw o bɛ sɔn ka bɔ jɛkulu yɔrɔ ni o ye M5 RFP maaw ye olu yɛrɛ min cɛ la ni URD maaw ka maaw b'u cɛ la yen nɔ limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ ni jɛkulu min ye nin ni a ɲɛmaaya bɛ politikitɔn MPR o ɲɛmɔgɔ bolo Dr Choguel Kokala Mayiga ale de kunun yɛrɛ limanaw ko u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye walasa k'u ka fɛlaw yira nin ko siratigɛ ninnu na nka limanaw M5 jɔyɔrɔ kelen de b'olu bolo olu ko laɲini damadɔ de b'olu bolo laɲini ninnu bɛ t'u jɔ fo laɲini 10 ɲɔgɔnna la a bɛɛ lajɛlen bɛ laɲini min hukumu kɔnɔna la o ye ko transition sigira kan min kan limanaw ko a bɛɛ u k'a lajɛ u ka a kuntilenna falen u k'a kɛ kuntilenna min bɛ don bɛɛ lajɛlen ka bɛrɛ la M5 RFP ta kɛra o ye nka limanaw nka min bɛ tali kɛ waati yɛrɛ de koronnen don a ka kan min ye premier ministre Mukutari Wane yɔrɔ kununko a ye M5 maaw sɔgɔmada fɛ a y'olu kuma ɲɔgɔnya majorité kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Ensemble pour le Mali EMP plateforme jigiya kura ani fasoden jama ka jɛkulu minnu bɛ yen minnu bɛ diaspora la au conseil des Maliens lectureurs CSDM CNSC CAFO CNJ conseil national des ordres professionnels o n'a ɲɔgɔnna caman nka limanaw o kɔfɛ bataki dɔ kɔnɔ yɔrɔ an ye URD ta fɔ bataki min ni limanaw a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ premier ministre URD ko ale ye communiqué dɔ kɛ communiqué min n'u ko u y'a mɛn k'a fɔ ko premier ministre ale ye walan sɛmɛ URD kɔni ye dugawu kɛ premier ministre ye wa ko ka baara in min n'a bɛna ta sisan n'o ye premier ministre kura in ye Ala ka jɔyɔrɔ a ka fa bolo limanaw u bɛ min ko fɔ URD ka ni laseli ninnu o b'a jira k'a fɔ u ni gouvernement kura in o man jan kosɛbɛ limanaw URD ni communiqué min kɛ nin ye limanaw maa de b'i yɛrɛ ɲininka yalima minnu bɛ yen ni olu fɛla ye ko ka don gouvernement la ani minnu fɛla tɛ ko ka don gouvernement la u na ɲɔgɔn ye nin ko in kan wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye kuma ye nin ye limanaw soir de Bamako de ye nin fɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM bi kunnafoni gafew ni an tora kunnafoni lakali la sɛbɛn min bɛ yen ni o ye indicateur de renouveau ye ale y'a jira k'a fɔ Dramane Alu Kone ka dakuruɲɛ kelen
limanaw a ko an ye gouvernement kura min kuma fɔ sisan Daki y'a jira k'a fɔ ko aya ni gouvernement kura in kɔni ma ɲɛ ko a bɛ sigi limanaw yɔrɔ transition ka se ka ban k'a sɔrɔ ni ɲɛdan ɲuman b'a kunna yɔrɔ Bandaw ale ye a ɲini premier ministre fɛ n'o ye Muktar Wani ye limanaw a ka bɛɛ de sɛgɛrɛ bɛɛ fɛla ka ye bɛɛ ka se ka don gouvernement in kɔnɔna la nka limanaw bɛɛ dun tɛ se ka don a la a jirala k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko kulu minnu bɛ yen n'a fɔra ko se bɛ kɛ olu ma ka olu ka tɔndenw ta k'u don gouvernement in na limanaw politiki tɔn minnu bɛ yen ni olu faralen don ɲɔgɔn kan a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka olu dɔw kɔ don ɲɔgɔn ma Daki ka fɔ la a bɛ daminɛ min na o ye k'a fɔ bi yɔrɔ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye janti maaw ye olu yɛrɛ ni premier ministre cɛ limanaw k'a bɛna fɔ olu bɛ fɛ u fɛ maaw n'o ye u nɔfɛ maaw ye olu ka don gouvernement in kɔnɔna la premier ministre kɔni ta kɛn bɛ limanaw ale bɛ maaw a jɔn bɛ jɔyɔrɔ kelen na nka bɛɛ lajɛlen de ɲɛ bɛ a la bi walasa ni jateminɛ kɛ Dramane Alu Kone ka fɔ la a dun jirala k'a fɔ gouvernement kura min n'a bɛna sigi limanaw o man ka caya min ye yɔrɔ premier ministre min n'a sigira nin ye limanaw Imam Mahmud Diko ka ma sugandilen don o la Dramane Alu Kone ka kuma don dɛ a ko nka siga min bɛ ani maa bɛ se ka siran fɛn min ye limanaw yɔrɔ M5 RFP a bɛ n'a fɔ olu bɛ sɔn sira ka kaban dɔw ko aya an ka don gouvernement la dɔw ko aya an kɔni ta na kɛ gouvernement n'a sigira an na u ka baara bɛɛ lajɛlen an na waleyaw kɛ minnu ka baara bɛɛ lajɛlen ka sen tereke a kan limanaw nin de bɛ sen na a jirala k'a fɔ politiki tɔn minnu bɛ yen n'olu faralen don ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ ko sugandili bɛ taa u yɔrɔ k'u ta ka bila gouvernement in kɔnɔna la limanaw k'a bɛ sɔn ka na ni farafarali dɔ ye politiki tɔnw ani hali M5 RFP min ni maa dɔw sɔnnen don cɛla k'a fɔ bɛ don gouvernement kɔnɔ ani minnu dɔw bɛ yen minnu fana ma sɔn a ko siratigɛ la limanaw ale indicateur kelen kɔnɔ a jiralen bɛ k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita IBK ale ka fanga ka b'a dafirila premier ministre min ni fanga dafirila k'a n'o to ɲɔgɔn bolo n'o ye Dr Boubou Cissé limanaw ko a kunbɛra kosɛbɛ sibikaw fɛ yen sibi dugudenw caman bɛ yen minnu ni u bɔra ka caya ka Dr Boubou Cissé kunbɛn a kɛra Manden kɔnɔna la limanaw jɛrɛ min bɛ yen ni a ye laadalamaw fara ɲɔgɔn kan a kɛra u ka ɲɛnajɛ dɔ senfɛ ɲɛnajɛ min ni o bɛ u ka buguso min ni limanaw buguso gansan tɛ k'a kurakuraya san o san a kɛra Keɲɛrɔ de o la premier ministre kɔrɔ Dr Boubou Cissé limanaw ale de tun ye maa wele kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛnɛ kan limanaw ni jateminɛ yɛrɛ kɛ a jalala k'a fɔ laadala ɲɛmaw sifinnakaw musow ani donsow a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ kɔni bɔra ka Dr Boubou Cissé kunbɛn limanaw min na ale kun welelen don nin kɛnɛ in kan fasiridila n'o ye Y Dunbiya ye indicateur kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ kabi utukalo tile 18 san 2021 premier ministre kɔrɔ Dr Boubou Cissé limanaw ale kun bɛ makun kɔnɔna la ani kameraw kun yɔrɔ ka jan kosɛbɛ o la cɛ min ye nin na kabi fo ka taa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri limanaw a ma janfa foyi ta ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma a yɛrɛ ni IBK limanaw u minɛna ɲɔgɔn fɛ ka fo ka taa sɔrɔdasiw kɛ k'u bila limanaw a ko ale na to Ibrahim Boubacar Keita kɔ limanaw a welela Keɲɛrɔ min filɛ nin sibi ale marabolo kɔnɔna la Dr Boubou Cissé a yera ntɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 17 san 2021 u ka nin jɛrɛ in kɛnɛ kan a sen fɛ min ye premier ministre ye ko kabi dugu minnu n'i bɛ tɛmɛ olu la ka se sibi i n'a fɔ Jelibani Kaka u bɛɛ lajɛlen de bɔra ka a kunbɛn sabu u yɛrɛ ka fɔ la cɛkɔrɔba dɔ ye seereya di ale min ko Boubou Cissé maa don maa min ni ale yɛrɛ ka fɔ la danaya maa don maa bɛ se ka danaya d'a kan sabu a kɛra danaya maa ye ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma fo ka taa se u ka fanga banni ma ko maa bɛ se ka danaya d'a kan wa olu sifinnaka minnu bɛ yen ani olu baliku cɛkɔrɔba minnu bɛ Manden kɔnɔna la limanaw ko u bɛɛ na danaya da Boubou Cissé kan n'a ma ɲɛ k'a bɛ hali baara wɛrɛw kɛ don nataw la politiki nasira la limanaw k'u n'a dɛmɛ o baara ninnu siratigɛ la Boubou Cissé a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a ye folikan min ta ka ɲɛsin ninnu ma a ko ale dabali banna kosɛbɛ wa a kɛra balana ko ye baya la
ma caman ka bɔta k'ale kunbɛn limanaw mande ale kɔnɔna la limanaw a ye min kɛ sa o ye foli de ye k'a fɔ ko hali n'a ma ɲɛ Bubu Sise k'a bɛ wuli ko ka Kuluba fanga ɲini ka taa Kuluba limanaw mandekaw ko k'u na a senkɔrɔma tonton kuma in ni dɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw indépendant jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ n'a fɔ min ye nafolo yuruku ye limanaw marché dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko marché public dɔ don limanaw min n'a bɛ sira dilan ko fɔ an ka jamana kɔnɔ yan jeni de ye nin kuma fɔ a bɛ n'a fɔ baara boloda 3 don minnu ni nafolo kasabi ka ca kosɛbɛ joni de ye nin kuma fɔ Isa Sinayogo yɔrɔ ale yɛrɛ jɛkulu b'a bolo jɛkulu min ɲɛsinnen don yuruku kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ wa syndicat don min ye baarakɛlaw ka lafasali kulu coordinateur des comités syndicaux DAFU DRH CPS and DFM fo ka taa se primature olu baarakɛlaw olu ka lafasali kulu ɲɛmaaba don limanaw ale de y'a ɲini marché ba 3 min bɛ yen ni sugubulon don a jirala k'a fɔ a sugubulon in kɔni dira nka a si ma kɛ sariya kɔnɔna la limanaw a nafolo bɛ t'i jɔ miliyari 140 ani miliyɔn 400 ani kɔ la a bilala min kama limanaw o ye sira belebeleba 3 an ka jamana kɔnɔ olu dilali sababu la Isa Sinayogo kɔni y'a jira ko sugubulon 3 in a bɛɛ ka jɔ fɔlɔ walima a ka bɔ yen pepewu a ka jɔ pepewu sabu a ma di sariya ka sariya fɛn fɛn bɛ yen n'o b'an ka sugubulon dili kofɔ limanaw Isa Sinayogo ko a ma tɛmɛ o sira fɛ n'i ye jateminɛ kɛ sɛbɛnba 3 bɛ yen ni olu de b'a a ko la a jirala k'a fɔ a fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni baara kan ka tɛmɛ n'a sɛbɛnfura ninnu ye n'o y'a marché public ninnu ye limanaw a si ma kɛ sariya sira fɛ baara fɔlɔ a jirala k'a fɔ siraba min bɛ yen ni o bɛ tɛmɛ Kayi Sandare a bɛ t'i jɔ kilomètre 135 la limanaw miliyari 85 o nafolo kasabi de kun kan ka don o da fɛ sira filanan min bɛ tali kɛ Joro ani Banankɔrɔ cɛ kilomètre 45 a bɛ taa o la min ye miliyari 22 ye ani miliyɔn 700 o de fana kan ka don o da fɛ n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ min ye budget 2021 2022 ani 2023 a jirala k'a fɔ nafolo in jatera ka bɛn o budgetw de ma wa k'a bɛ bɔ o de la ka taa se fana Sevare ani Mopti cɛ kilomètre 10 ani a siramisɛnnin minnu bɛ yen min bɛ t'i jɔ kilomètre 5 ɲɔgɔnna la Moti ale marabolo kɔnɔna la a jirala k'a fɔ miliyari 32 o fana kan ka don o da fɛ nka min ye BOAD ani Mali Wagandeba olu de tun bɛ fɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka limanaw yɔrɔ ni nin baara suguba ninnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ sugubulon de bɛ dayɛlɛ o sugubulon ninnu a bɛ tɛmɛ ni sariyaw de nka Isa Sinayogo olu ye jateminɛ min kɛ u y'a ye k'a fɔ a si tɛ baara ye min tɛmɛna sariya yɛrɛ fɛ ale kɔni ye laɲini min kɛ sa o ye k'a fɔ ko ka sugubulon ninnu ko k'a bɛɛ jɔ fɔlɔ wa n'a ma ɲɛ ko hali ni jateminɛ kɛ olu ka cakɛyɔrɔw la a bi baarakɛla ma 3,400 bɔ limanaw dantɛmɛ wale sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o bɛ ka taga ɲɛsin u ma kabi san 2018 o ye bɛnkan min ni kabi san 2018 o bɛ senna o ma se ka ɲɛnabɔ a bɛ t'i jɔ miliyari 2 ani miliyɔn 800 na kalo o kalo o jamana yɛrɛ sen tɛ ka o ko ɲɛnabɔ fɔlɔ n'a fɔra ko nin waleya in tan bɛ ka waleya jamana kɔnɔna la a dun nafolo ko limanaw a tɛ taa ka olu dan olu de bolo bɛ jamana nafolo la nafolo bɛ tɛmɛ a ko siratigɛ ninnu na olu de b'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ Isa Sinayogo a ka syndicat jɔyɔrɔ yɛrɛ kama a y'a ɲini baara in ka jɔ fɔlɔ yanni olu tɔgɔ ka taa don ko wɛrɛ la min bɛ se ka u nɔgɔ sariya ɲɛkɔrɔla la kuma in nin dɛ limanaw a ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni nasira la limanaw sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le pelinkan ye ale kumana
pelikan y'a jira k'a fɔ limanaw ko cɛnjɛka jamana 5 minnu bɛ ni o ye G5 Sahel ye. G5 Sahel bɛ fɛ limanaw ka fara ɲɔgɔn kan boloda halisa yɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ G5 Sahel in furadama sigili ka se bi ma ni gɛlɛya b'a la limanaw o ye nafolo ko ye yɔrɔ jamana ninnu a fɛn fɛn bɛ yen seba t'u ye k'a fɔ u n'a nafolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka lakanabaliya yɛrɛ kɛlɛ. A jala k'a fɔ se bɛ jamana minnu ye l'américain jamana Faransi n'a ɲɔgɔnna ninnu olu ka se ka nin jamana kofɔlen ninnu dɛmɛ limanaw o ko yen bɛ ka to yen ten kabi G5 Sahel sigira fo ka se bi ma. A kuma tɛ kuma ye min kɛra diɲɛ kɛlɛ tɔnba Nations Unies o ka ɲɔgɔn ye bɛ to ka kɛ lakanako ka Conseil de sécurité a ɲɔgɔn ye tɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɛra a farafin jamana yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛrɛ ma se ka sɔrɔ a nafoloko la halisa. Ɲɔgɔn ye min kɛra Faransi faba la Paris utukal n'a fɔ mekalo tile 18 limanaw ni G5 Sahel jamana ɲɛmaw tun bɛ a kɛnɛ kan an yɛrɛ ka cɛmancɛ fanga ɲɛma Bandaw ale bɛ Faransi jamana kan kabini ntɛnɛn tɛmɛnen walasa ka i sen don baara in na. Yani u ka jɛrɛ in ka kɛ a na kɛ cɛnjɛka jamana 5 in G5 Sahel u ye ɲɔgɔn ye walasa ka fɛrɛ ani kumaw dɔw sara ɲɔgɔn na walasa min bɛ tali kɛ don nataw la ni cɛnjɛka jamana 5 G5 Sahel jamana kuntigiw u bɛ se ka kuma da kelen na ani ka u fanga kɛ kelen ye walasa cɛnjɛka jamana 5 in bɛ se ka kisi banbanca wale yɛrɛ tɔɔrɔ ma cogo min na. Ni ye jateminɛ kɛ min ye Burkina Faso jamana kuntigi ye Roch Marc Christian Kabore, Mauritanie ale faama Mohamed Ould Ghazouani, ka taa se Niger Mohamed Bazoum ani premier ministre min bɛ Tchad tɔgɔ la Albert Pachimi Padake olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ in ka yen nɔ. Limanaw u ye kumaw sara ɲɔgɔn na u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye G5 Sahel a bɛ nin lahala la bi limanaw jamana 5 in sɛgɛn yɛrɛ de bɛ jamana 5 in na u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sahel kɔnɔna ma. Sahel dun n'i y'o fɔ ka ban limanaw sɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ a nafoloko o ma nɔgɔ. N'a ma ɲɛ ko hali nin jamana 5 in farala ɲɔgɔn kan ka banmanca wale kɛlɛ minan de bɛ ɲini ka di kɛlɛcɛw ma o minan ko limanaw halisa o sen de ka sira sɔrɔ. O de la G5 Sahel u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Faransi jamana kan u y'a ɲini u yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔla maa b'u dɛmɛ nka jamana ninnu ka dancɛw ka tɛmɛ Tchad, Burkina Faso, Niger, Mali u bɛ se ka u ka dancɛ ninnu lakana cogo min na walasa banmanca wale ani minnu bɛ terrorisme baara la minnu bɛ drogue feere la a yɔrɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Limanaw yɔrɔ nin waati in na min ye G5 Sahel ale secrétaire exécutif ye n'o ye Mama Sambo Sidikou ye ale sugantira ka bila Miss Sahel o ɲɛmaya la Mali kɔnɔna la yan. Ko don nataw la u bɛ fɛ ka jɛrɛ baralen kɛ walasa ka se ka ɲɛma kura ɲini a secrétaire exécutif o ka se ka bila G5 Sahel tɔgɔ la walasa baara ninnu bɛ se ka dɛmɛ. A jala k'a fɔ Tchad ale de bɛ G5 Sahel kotigiya la bi u bɛɛ lajɛlen y'a ɲini a ka to Tchad bolo walasa baara in a bɛ se ka san sɔrɔ don nataw la. Kuma ye nin ye an ye nin bɔ le pelikan kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye les Échos welewele limanaw ale kumana les Échos y'a jira k'a fɔ limanaw an ka siraba kanaw bilama a kɛn bɛ min ye jatigɛ wale yɛrɛ caman de kɛyɔrɔ ye. Jate min bɔra laban in na les Échos maaw ka fɔ la ko maa 600 ani maa 30 ɲɔgɔnna limanaw olu de tora siraba ka kasara la. N'i ye jateminɛ kɛ san 2020 o janvier kalo kana bila san 2021 janvier kalo la. Limanaw ka sababu kɛ siraba ka kasara ye. Nka limanaw a sera welewele dakan yɛrɛ de ka bila walasa ni wale minnu ni maaw ni bi to a la an ka sirabaw ka dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na. Limanaw ni ye siraba sanfɛla lajɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw a jala k'a fɔ siraba kɔni kɛlen don maaw ka fɛn fasugu n'a tɛ ɲɛ hadamadenya yɛrɛ la limanaw o de bɛ kɛ an ka siraba ninnu kan. Min bɛ siraba sariya dɔn min t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen se bɛ ye ka bolimafɛn san k'a san dɔrɔn kan kɛ sira kan limanaw o bɛ taa wolo min na bɛɛ y'o dɔn. A jirala k'a fɔ bi a sera min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye limanaw olu ka tigɛ walasa an ka siraba ninnu kan sifinnaka minnu bɛ yen ani minnu yɛrɛ bɛ yen ni
olu ye chauffeur ye sotrama chauffeur taxi chauffeur yɔrɔ kɔsa in na moto taxi chauffeur nana faraka olu minnu ni limanaw dantɛmɛ boli ni kuma bɛɛ sirabakan kasara limanaw baara ninnu a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na walasa a sirabakan kasara caman bɛ se ka bɔ a la n'o tɛ maa hakɛ min fɔlen filɛ nin maa 100 ni maa 30 olu fatu san kelen kɔnɔna la ka sababu kɛ sirabakan kasara ye limanaw a ka kan a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko yanni faamaw u ka ni waleya ninnu lajɛ limanaw katakata ni chauffeur moto taxiw ani sotrama bolilaw n'a ɲɔgɔnna caman yanni u ka sirabanka sariyaw ɲɛfɔ u ye ani ka fɛɛrɛw tigɛ siraba ka tanamafɛn bɛ tanamafɛn na yɔrɔ an ka siraba ninnu kan limanaw ni ye jateminɛ kɛ fɛn damadɔ bɛ yen i n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati o waati i ni maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ a tigi ka kun bɔ ka i nɛni walima i ni maa ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka wuli ka hali ɲɔgɔn bugɔ ni fɛn caman bɛ yen minnu tɛ ɲɛ hadamadenya yɛrɛ la k'o kɛ an ka siraba ninnu kan limanaw nin bɛɛ lajɛlen de ye sababu minnu bɛ kɛ sababu ye siraba ka kasara a bɛ caya an ka jamana kɔnɔna la yanni faamaw ka u ɲɛsin o waleya ninnu ma limanaw ko u ta kɛn bɛ viɲɛti minɛ moto minɛ walima k'a fɔ i ka gafe ma dafa limanaw a ka kan n'i bɛ kungo kɔnɔ jiri tigɛ i k'a daminɛ si la fɔlɔ o la tɔw n'a dɔn k'a fɔ ko sena kɛ u ma don nataw la Mohamed Dembele b'a tɛnbeli ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ ko limanaw sanubɔ ndama dɔ filɛ nin ye min na a firila limanaw Tesalit Kidal ale marabolo kɔnɔna la limanaw a tiɲɛni kɛ dɛ sabu a jirala k'a fɔ min ye maa 40 ɲɔgɔnna ye o tora la ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kɔrɔnfɛla in kabi waati jan a jirala k'a fɔ a kɛn bɛ sanubɔyɔrɔ yɛrɛ ye ni ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ ndamandigɛ minnu bɛ yen ni maaw b'a bɔ ni bolo ye kari tɛmɛnen o min filɛ nin ye Tesalit ale marabolo kɔnɔna la a bɛnna mɛkalo tile 16 ma san 2021 na limanaw ko sanu bɔ dingɛ in a filɛ nin ka firi maa caman de kan maa minnu ne a hakɛ bɛ taa jɛ maa 40 ɲɔgɔnna la limanaw ko a bɛɛ lajɛlen de tora la maa min bɛ yen ni olu sera ka bɔ a la yɛrɛ e ko a bɛ tɛmɛ hali maa 4 maa 7 ɲɔgɔnna kan sabu limanaw maa minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni di minnu b'a kalama olu y'a jira k'a fɔ ni nin kasara fasugu kɛra limanaw maa min bɛ se ka bɔ a kasara la hali a fure k'a ye limanaw o de man ca nka jarala k'a fɔ a kɛra Mali kɔnɔ yan Kidal mara la Tesalit nka jamana wɛrɛ maaw olu fana bɛ a ko dafɛ ye dɛ Niger jamanadenw Sudan Chad olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ limanaw jamana kɔrɔyanfan in min ye sanubɔ yɛrɛ ye a kɛn tɛ kamanagan fiyewu maaw bolo a yɔrɔ kofɔlen in na nka limanaw n'a ma ɲɛ ko i bɛ hali fɛɛrɛ tigɛ nin na yɔrɔ faamaw olu de kan ka ni kasara modèle kɛra ka fɛɛrɛw tigɛ walasa maaw bɛ se ka kisi kasara ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na nka jala k'a fɔ Tesalit mara in faama tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se ka nin waleya ninnu kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen ye marifatigiw ye rebelles n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ ka u ka sariyaw boli a sanubɔyɔrɔ ninnu kan yen e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ sariya wɛrɛ boli ye min bɛ se ka maaw kisi nin kasara ninnu tɔɔrɔ ma wa limanaw wa hala a waleya kelen o fana kɛra sanubɔyɔrɔ dɔ min n'o filɛ nin Bafulabe mara la maa 7 ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen terimaw ye olu fana tora a la waleya kelen sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 17 a jarala k'a fɔ Bafulabe mara la ni waleya in fana kɛra yen nɔ hali kangaba yɛrɛ kɛ limanaw yɔrɔ o fana ye sanubɔyɔrɔ ye a jarala k'a fɔ ko sanubɔla minnu bɛ taa yen n'o ye damanbɔlaw ye a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ kuma bɛn dama de bɛ firi maaw ka maaw ni bɛ to a la limanaw nka ko fɛɛrɛ dɔw bɛ senna faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kangaba mara in na ye walasa ka se ka nin fɛɛrɛ ninnu ni kasara ninnu ka se ka caman bɔ a la kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakali aw ye bi arabadonya in na k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn Amadu Jɔle kunnafoni lase aw ma Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw olu bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye o kuma a k'an bɛn
aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la